ye nono ali bunara jama sewara salamala malo manyinde nono ali bunyo mancha lami mala malo manyi le ali bunyo mancha sashe fitini sashe kumaba ali bati bele bele bani mbebala abeda yele no yana kadatu no yana kamara kunya kasalu yana sabati le ali bonana ni misini ni mo korobalu beda makakala nono ali bubarana jama nono ali bubarana nono tuma nono ali bubarana jama nono ali bubarana nono tuma nono ali ha nono la horon mama ba ñini aw fe demson ni ma ko fa fe biya anga tegere bu ngere fa anjira ko demson ay tegere do ni ko aw rek ko ko na la kasi ka aw fo ko kuray tuguni aw bismillah aw ni sogoma aw bismillah jigiya keneka jigiya fin du medo ko ma ni bange ba tanyara inno fe mo mana tanya itamanya mana tanya o te fe baye ngani I jigi utayena o ye fe baye ala kana ansi jigi tanya ala kana neni aw si jigi tanya sanwosa jigiya maw Nef TV a barakala belejele ube faranyonka nika wati kerenkere wati mu ni nyeneje ube ka kono wati mu ni mado uyuka tama wati mu no e mado fane ka farkulo nyeneje wati nga oluya a wati taka kerenkere ka bedemso untola doma koni do demse munu be ni nyina kele no uko angu faranyonka anga je anuka wati kenyonka anga je anuka masala anga je anuka baro mba nyini akwa tegere fo Nef TV mauku kerengere la jigiya mo aka tegere bade bafu ogum konna la alors ani centre d'accueil usna kaso mawi nyogo bolo bi olubia upile mba ote ay tegere bade bafo awere oh oh merci na après akana tega dia voilà abi ibi faka kuma afon suma kaso afo voilà wonya na tegara faku anata na kuma de ba kono fanga ga kuma de fo ga la seli de ke merci beaucoup Ousnan Kasso ani jardin communautaire de Kalabambougou si je me trompe pas ou fene bien odode voilà ni jardin d'enfants mounier ay tegara fo awede ko ngakla ka dado au jardin d'enfants na ko fene nyoko mawli jardin d'enfants mundo jardin d'enfants communautaire do Ousigero Belendo Kalabambougou ma olu kabala kabalama tu m'excuses Ousigero Belendo kabalama olu fene de nganiata kayira ka fo mamu nu ubi sigidala ga alama se ka seke beye e munu jigitane do ulu de munu be ani demse munu fene be ni ala yo ufatanya ko batanya ka hakilna dota ka o demse nu segere ulu ka sega na ka gere demse tawla u ka je ka kalan gere
kala ɲuman sɔrɔ cogo min na o y'olu ka hakilina ye aw bɛ fo ka waleɲuman dɔn aw ka hakilina la aw ni ce aw ni baara donc dɛmɛbagajɛkulu minnu bɛ yen minnu farala jigiya kan walasa bi kɛnɛ in bɛ se ka ɲɛnamaya an b'an da don olu la ka olu fo dɔɔni o ye fondation Bali ye n b'a ɲin'a fɔ a ka tɛgɛrɛ fɔ fondation Bali kun fondation Bali maaw olu fana bɛ dɛmɛ caman kɛ ka ɲɛsin buna hadamadenya yɛrɛ taasira ma u bɛ dɛmɛ caman kɛ n'o ye humanisme ye u bɛ dɛmɛ caman kɛ fɛn min ye fana an ka sigida lakanani n'a bɛsɛbɛsɛliw ye jirituru walasa an ka environnement bɛ saniya cogo min na u b'o dɛmɛ ninnu caman fana kɛ n'o bɔra yen Soma bis olu bɛ fo fɛn min ye nɔnɔ alibi ye olu fana bɛ fo ka taa se Sokola Deliya ma denmisɛnw Sokola ka d'aw ye kɔdi Sokola ka d'aw ye Sokola Deliya ma olu bɛ fo foli belebeleba n b'a fɛ aw k'o di palais de la culture mɔgɔw ma a ye tɛgɛrɛ baden n b'a fɔ palais de la culture mɔgɔw ye voilà tɛgɛrɛ ba ka fɔ palais de la culture mɔgɔw ye a ɲɛmaa bɛ yan nɔ donc an tɛ se ka ko daminɛ cogo si la n'an ma palais ɲɛmaa wele ka na a kana dakuruɲɛ banba ka fila fila fɔ an ye k'an ka kɛnɛ dayɛlɛ k'an bisimila n b'a ɲini aw fɛ aw ka tɛgɛrɛ badenba fɔ ka tonton Jɔnbana kunbɛn ale ye palais directeur ye a ye tɛgɛrɛ badenba fɔ a ye tɛgɛrɛ aw ni sɔgɔma bɛɛ lajɛlen ne dɔgɔninw denw aw ni sɔgɔma ne ka foli yan a bɛ Nef TV sira la san o san an bɛ nin kɛ ɲɔgɔn fɛ ka denmisɛnninw wele ka na tile kelen kɛ k'u ɲɛnajɛ ka cadeau ni fɛnw k'u ye n dɔgɔnin ni den minnu filɛ nin yan techniciens animateurs fɛn fɛn nana bi ne b'aw bɛɛ fo bɛɛ ka bisimila palais de la culture la an k'an jilaja an ka don ɲini k'a kɛrɛnkɛrɛn denmisɛnninw ye ka fɛn k'u ye min bɛ u hakili lafiya mun b'a kɛ a bɛ se ka ɲɛ u ka ɲɛnamaya ma vraiment merci beaucoup ala ka cérémonie diya ala k'a bɛɛ nɔgɔya a ye tɛgɛrɛ baden b'a fɔ tonton kun denmisɛnw a ye tɛgɛrɛ baden b'a fɔ merci beaucoup tonton ça fait plaisir tɔnɔ bɔra ka kuma min fɔ sisan tiɲɛna a y'a bɛɛ fɔ ka fɔ denmisɛnw anw don ko ni denmisɛn ɲɛna jamana bɛ ɲa nka jɔn bɛ denmisɛn ɲa o ye masaw ye jɔn bɛ denmisɛnw ɲa o ye karamɔgɔw ye denmisɛnw a ye tɛgɛrɛ fɔ aw ka karamɔgɔw kun ani aw masaw n'a bɛ ko o ko la an ka karamɔgɔw lamɛn an ka masaw lamɛn n'u ko k'an ka mun kɛ an k'o kɛ n'u ko k'an ka mun to an k'o to aw bɛ masaw lamɛn wa aw b'aw karamɔgɔw lamɛn wa n'u ko k'aw ka mun to aw b'o to wa o diyara ne n'aw y'o to dɔrɔn aw bɛ 10 sur 10 sɔrɔ a ye tɛgɛrɛ baden b'a fɔ aw yɛrɛ ye o diyara n ye kosɛbɛ donc sisan denmisɛnw a ka di n ye ka n tɔntɔn dɔ wele n'a ka d'a ye ka na dakuruɲɛ banba ka na fila fila fɔ aw ye a fɛnɛ a k'a ka laseli kɛ ale ye an ka fondation Bali ɲɛmaa dɔ ye a fɛnɛ bɛ na ka na dakuruɲɛ fila fila fɔ aw ye denmisɛnw a ye tɛgɛrɛ baden b'a fɔ ka tɔntɔn kunbɛn a ye tɛgɛrɛ baden b'a fɔ ka tɔntɔn kunbɛn voilà a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ tɔntɔn ye tɔntɔn bɛ na ale bɛ fondation Bali la a bɛ na ka na fitinin fɔ denmisɛnw ye voilà aw ni sɔgɔma an si yɛrɛ hɛrɛ la ala ka tile hɛrɛ d'an ma vraiment fondation Bali tɔgɔ la n'ala sɔnna fɛn fɛn ye fondation Bali se vraiment an b'a kɛ kuma tɛ an da ka barika da ala ye an k'an yɛrɛ fo an ka jija ka cɛsiri denmisɛnw vraiment kɛrɛfɛ fɛn tɛ maa kɔni a ɲɔgɔn tɛ yen ala yɛrɛ b'a dɔn vraiment min bɛ kɛ sini n'olu maa kelen kelen u bɛ kɛ mun ye sini fana ala ka sini kɛnɛya di an bɛɛ ma hakɛ dɔ b'a la. a ye tɛgɛrɛ baden b'a fɔ tonton ye a ye tɛgɛrɛ baden b'a fɔ a ye merci beaucoup tonton merci aw yɛrɛ y'a mɛn dɛ tonton ko olu ka fondation n'u se n'u ŋaniya ye fɛn fɛn ye k'o kɛ u b'o kɛ n'u se ye fɛn o fɛn ye ka aw dɛmɛ n'o ye u b'o kɛ a ye tɛgɛrɛ baden b'a fɔ fondation Bali n'a ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye voilà donc merci an bɛ continuer ni a ye hali bi an bɛ jigiya kɛnɛ kan n'o hakilina bɔra Nef TV maaw yɔrɔ donc denmisɛnw sisan ziiri ka di aw ye wa ziiri ka di aw ye aw karamɔgɔ bɛ to ka ziiri dumani d'aw ye wa ziiri duman bɛ to ka d'aw ye sisan ne bɛna ziiri dala belebeleba dɔ de wele ale bɛna ziiri mun d'aw ye a ka di ne ye aw k'a lamɛn kosɛbɛ ka ɲɛ ni mun y'a lamɛn kɔfɛ ni ne nana ne n'o bɛ kulonkɛ kɛ o bɛ cadeau sɔrɔ nka ni mun m'a ziiri lamɛn an bɛ mun k'o tigi la
ayi bɔgɔli ma ye an bɛ mun k'o tigi la an bɛ wo ci o tigi la a ye tɛgɛrɛ badenba fɔ ka tonton Sɛki kunbɛn tɛgɛrɛ badenba a y'o fɔ ka tonton Sɛki kunbɛn tɛgɛrɛ Sɛki. Merci Gawusu. Pele mampele zimampele mampele zimampele mampele pele mampele alam nege pele mampele zimampele mampele zimampele mampele zimampele mampele pele mampele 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 Timuguti titi muguti nari abako nari Timuguti titi muguti Timuguti tenteba muguti nye wala menezonza ipanki nari biye dombaye yangalio biye dombaye sikinyogo jugu mana so minda ila sa fokisa osonte boila fokisa Siri est-ce que abado waraba kera kungu masake chugumi auto donne na matigere fonta fowi masake do kume kungo kono ko masa dangele tunga jugu kungo kono sogo bema wam sogo si kunte songa jimi masa dangele nye kata waraba musula kana se warani kala kana se surukuma ashi kunte songa jimi masa dangele nye bare ale masake mashi kana jimi ale nye dono minogo de nana waramuso de senge ka senge o senge dai waramuso de menyini gasa minogo bulu amanya miko waraba muso ya deninta kata bajila kata jimi ka senge kanida okele masan dangele naka jamakulu yesiramene ubegana ubena se baji mayoro mina dro unyebe senola okele solo dakuru de kuaga jilike wati solo dakuru nsira kikando masa dangele domininya masa dangele domininya o fo yoromi masa dangele sna ki joko joy jimi alenye sugu makuma ko joy jimi nenye sugu makuma ayigira surugula ko surugu joy jimi nenye surugu bako ne konte na mafo ne kon bafo na mafo ne ma masa dangele perna surugu kuna surugu sna ka boji kete pia apia yoromi surugu bay kanto aywa ne kon tede waraba sona dene do o fo yoromi masa dangele sna ka waraba deni taka ko lafli fo yoroja o lafli le yoroja ay waramuso taka fratuguma ka tiduguma fo ga faka o fo ale yoromi ako bitako ni sogo mi jimi ne masa dangele nye nye minge waramuso la mo nyona kawla o fora yoromi masa dangele jimi anaka delegation wati samani mali de kuyaka gardi kore ubeka ta anaka jiliba no o join jiliba join kononi solo dakuru atigere fay o esiram na ubeka ta utale yoromi ja wara deni masa ni sogo be mina masa dangele mana jimi sogo be mana mi wara deni mi se ka bo woni ngono tento abini sara wara nikala la abini sara surugula abini sara kungo sogo to la aywa kaleb na ta jimi ne oluba fo aywa andi ta jimi abe jimi na e jimi aseginto abi sena masa dangele sena nola abe dongli mi na abudo na matigara fonta fo wi sogo yo ne banya kuruni tarami masa dangele nyo berenge ne sema dangele sembo ne fena na dangele berenge ne bolo ma dangele bolo bo ne fena na dangele berenge ne nyema dangele nyebo ngone fena na dangele berenge aberenge ne fena na dangele berenge abo fo abiti daka wukono we wati jangola wara deni na ke wara bilibili ba aina ko wa fo dugolo be yerere akera wara bilibili ba ateme kanwa aya kunte ku ni yoro na abunya ko jugu ka bunya akera wara ba yerere atara jimiola agele ka jimi ay sena masa dangle sena nona ayaye aseni masa dangle sembe kera kili ay dongli datu
sogo yo ne banya kurni tarami masa dangele nyo berege ne senye dangele simbo ne fene na dangele berenge ne bolo ye dangele bolobo ne fele na dangele berenge ne nyaye dangele nyebo ko ne fene na dangele berenge aberenge o ka yoromi masa dangele na ka timakulu kumbora u kumbora yoromi na dron asna ki jo masa dangele nya ako masa dangele eni kunu neni bi masa dangele tura jere la teatara be mifo akoko join wara ba koko bo yene de ba faga o sanja yakli bala o fora yoromi ayi wara basna ki ke masa dangele ka bugo ayi to bugoli de da ayo kungo sugo to koko wara ba ka masa dangele toyi wara ba masa dangele toyi akoko bin kata bi fo wati wara ite masa ibli ibora masa yala wara ba masa dangele genga bo kungo sugo to chema okele ako kungo sugo ma masa ya tala bed makaka jila ni minoga yimine ikani mi kungo sugo ambe kele anga mbulo di nyogoma ka do dakile fe ka bo dakile fe atigre bade fo wara ba okele wara ba kera masai atigre bade fo wara ba anyo ziri taromi anyo playe pele mampele zimampele mampele zimampele mampele zimampele mampele zimampele mampele pele mampele pele mampele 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 merci Ça c'est magnifique. Tegere. Ojara. Kono seka sirinjera. Ay tegere badi bafola. Ça c'est magnifique. Ak. No ni o se ni go die. Awa kidi de get it me. Outside me. Ya Allah, sare. Aha. Tegere badi bafolui. O jara. Donc demso sisa aw bela jelen labeno ka douce kubewa donc abena ni douce bola dro abenga kado kla demso ni nyogonte ay tegere badimba fo ka tonton douce kube douce ay tegere badimba fo tonton douce ye tegere ba fini sami sincera mawari dinama neka jongu mawari dinama wala sira wa fini sami neka jongu ba fini sami sincera Ani sogoma yo mangandro ya ay do fraga ani sogoma ala dem sonu balo ala ku si chaya u si gen ne gebri kirge saba ko kaya awa asrane ya kana asrane ya sagone fune mogodi u be abulo kono goglonde ya ha ita dabla ya tagan yo abe ga yelani la nama dabla wala bilan ne tra so ne ba fo fay ko na dem so ngo ko ngero ku yelana ne fa na bi so bi fa ko ne ba bi fa ko ne rabi bu ko kele ka dawe ya wa waro ko ngira badin dori ko badin ne fle
kɔngɔ ye badeni minɛ badeni taara bada la k'a bɛ taa ji dɔɔni o y'a sɔrɔ surukuba fɛnɛ surukuba ye kalo 1 ani tile 8 de kɛ a tɛ dumuni sɔrɔ ka dun surukuba de tora yaala la ka to yaala la kɔngɔ bɛ ɲini ka surukuba fa surukuba sinna ka taa dɔrɔn ka sin ka taa badeni sɔrɔ jida la badeni a bɛ k'a min surukuba de taara dɔrɔn ka taa bada la ka taa sɔrɔ badeni bɛ k'a min surukuba ko kɔngɔ bɛ ne la cogo min ka se degré ma est ce que ni ne ye badeni sogo dɔrɔn dun est ce que o bɛ na ne fa surukuba y'a kunkolo firifiri k'o t'ale fa surukuba filɛ nin ka ala minɛ k'i jɔ k'ale ka taa ji dɔɔni min fɔlɔ n'ale ye ji min ale b'i kɔnɔ fa ji la ka sɔrɔ ka badeni dun peut être ale kɔnɔ bɛ fa surukuba de taara dɔrɔn ka t'i da biri ji la a bɛ ka ji min dɔɔni dɔrɔn ala y'a kɛ jɛgɛni dɔ bɛ ji la ko n tigi ale bɛ mɔgɔ ci de i b'a fɔ ko courant b'a la surukuba ye da don ji la dɔrɔn k'a bɛ ji min dɔrɔn o jɛgɛni sinna ka courant wuli surukuba la k'a kɛ surukuba la ko pap surukuba siranna dɔrɔn surukuba bolila ka taa kɔfɛ ka t'i jɔ ko cɛ ko man faamu dɛ badeni sinna k'i jɔlen to e ma foyi faamu ni ne dɔgɔnin jugujugu de walahi ni ne yɛrɛ y'i sɔrɔ ne ta bɛ juguya ni nin ye surukuba bolila ka taa a tɛgɛrɛ fɔ badeni ye a tɛgɛrɛ fɔ badeni ye o tɛmɛnen salon seliba la an fa ye saga san komi ne de ye den fɔlɔ ye ne dɔgɔninw fɛnɛ bɛ yen nɔ an fa ye saga faga ka saga da sisan komi ne min ye kɔrɔbalen ye an fa ye ne ɲininka ko du se ne ko han ko saga in sogo k'a bɛ kɛ k'an bɛ nan jumɛn de tobi ne ko n k'an ka kɛ fago ye ne dɔgɔnin sinna ka na i m'a fɔ ko fago ye a tɛ kɛ fago ye walahi bila a tɛ kɛ fago ye seliba la n'i ma naji tobi mɔgɔw t'a dɔn k'i ye dumuni duman yɛrɛ tobi o fana dɔgɔnin nana walahi bila a tɛ kɛ naji ye a bɛ kɛ zamɛ de bilahi zamɛ de ka di parce que n'i ye zamɛ tobi seli donya fɛ dɔrɔn bɛɛ b'a fɔ k'i ye faama ye o fana dɔgɔnin i m'a fɔ ko zamɛ a tɛ kɛ zamɛ walahi bila a tɛ kɛ zamɛ tigadɛgɛ nan de ka di walahi n'a ye tigadɛgɛ nan o ka di sa anw dɔgɔnin bɛɛ la dɔgɔnin nana ten ko walahi bila ala sa tigadɛgɛ nan man di sa an ka kɛ yaasa ye sa tellement que an tɛ ka bɛn kelen kan saga yɛrɛ kan tigɛlen sinna k'i jalen to n'a ma ɲɛ aw tɛ ka bɛn kelen kan a tɛ n kɛ saga nan na chers amis merci beaucoup merci ala ka san wɛrɛ jira an na ala ka Gawusu est ce que denmisɛnnin bɛ yan mun bɛ se ni ne dɔn na o denmisɛnnin u k'a jira n bɛ n ka sakira wele sa a bɛ ma n bɛ ka kabako la i jɔ falenba in bɛ minɛ ayi maseri ye princesse de falenba dɔ tun bɛ k'a kari yan a bɛ min wala na viens na baba bɛ min wala a n'a ka maniba wulila bago kurusi ka yɛlɛ ninnu bɛ kabako la maga sa voilà mais sara n t'a dɔn n'i ka sɔn de bɛ n ka cɛ kun sa n'a tɛ dɔrɔn an ka dijɛti bi yan sɔn dɔ b'ale kun a ma ɲi kana n ka tɛ an ka daminɛ la fɔlɔ i y'a mɛn kana sɔn a ka datu la dɛ kado bi yan asuruntu di asuruntu voilà an ka jɔ a tɛna a bɛna an ka pa bɛɛ sonya a ma ban an ka jɔ yan non tan tɛ yen kuru gosi n'i y'a bɛɛ bɔ a bɛ voilà n'i ye cɛ ye na voilà ɲɛ bɛ n ka musoba dimini na a ye guloki bɔ voilà nin y'an ka manager nin y'an ka kalandenw dɔrɔn de ta n'a yɛrɛ wulila sisan n'a y'a texte kɛ tan dɔrɔn a bɛ jama fan bɛɛ cɛ fan kelen fɛ i ka prévu fɔ n'i ye cɛ ye asuruntu. A la carte fendo. I kokari. A la carte fendo. Arata DJ. Il a kari DJ. Mfa DJ. DJ arata. Tira fora. Anda, do fraga. Anda. Ikari. Osrago. Leke. Wanya party.
tout cela. Wow, on est parti. Wallahi, viens, tu as gagné. Wallahi, oh. Voilà, une belle taille. Oh, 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 Nangombe. Oh, il est afflé. Voilà. Mais, merci. Non, il a maralé, hein? Wallahi, il y a merci. Notre année, nous avons un cadre de ça. Avant de donner Diane à Tara. Allah t'a fait merci. Après, il y a un terrible cadeau là. Oh, il y a un cadeau là. Beka dondoni soro. Oh, akana nyina kuga cadeau là. Voilà, ou beka dondoni soro ore karinye. Dem so a kontané do. Anga continuer. Ay tegara bademba fo Nef TV mawi ay tegara bademba fuye. Dem so ay tegara ba fo anga cameraman wuye fen la camera la ay tegara fo tonton cameraman wuye. Ani titi anga palestager ou frère bien ay tegara ba fuye. Olu bien nanye ko ko ba bela jile sebe. Hein? Ibna donga. Il faut na. Ouais. Ouais ngate. Ouais fluide mais. Ziri. Ziri. Nintanda. Korogarani. Samani lego. Kan korogaran kata naji toila. Korogaran kata taruh toila. Adalah naji toila. Korogaran terus bem. Kata bin lo adalah mulut lo bola. Tegara ba fay. Afamna. Sirin jara. Wala iga karofleni. Iga sifle. Ah, no tante. Sirin jara. Ouais. Aya jafolo. Ale ne ba sulo de na. Ale kungolo na nganyama kungolo bole no. Asimi kone. Ijo ya. Ouais, chefu eta me. Si. Abba. Abba. Unnecessarily. Voilà. Ah, non. Abba non. Parce que Siri, Abba. Suna. Tante. Non, femme, n'a femme. A cause Siri. Nga chocolat de l'ia diabio nga tansi. A de fo. Champion est mais. Aïe, bébé cadeau sur elle. Voilà, merci. Donc, Demson, 600. Maintenant, tonton Tibona terke de Wolekas. Ulumina munga wado. Ubuna na unu terke de bina unu termso. Unu black concours de la ubuna tonton mbake au nyokoro. Ayafom. Donc, aïe tegere pas de bafo kana baroneti sungumbe. Aïe tegere bafu ubuna kana facilement pas de bo. Tonton Tibona terke. Olu fana nalen do n'u terikɛ dɔw ye olu ma ɲi dɛ olu bɔra fo dugujaw ye avion de tagana avion nana n'u ye directement fo palais kɔnɔ o avion jɔlen filɛ nin kɔfɛ yen fɛ u bɛna san ka na aw la nisɔndiya mais n'aw wulila dɔrɔn aw t'a ye ni mun y'a sigi a sigiyɔrɔ dɔrɔn ne bɛna ka cadeau d'o ma a b'aw sigi de pour que aw bɛɛ bɛ se k'a ye a y'a mɛn yan a ye tɛgɛrɛ badenba f'u ye k'u kunbɛn on les applaudit. Bonjour les enfants. Aïwa. Moi, je m'appelle Tonton Thibaut. Bonjour les enfants. Ça va? Alors, si vous êtes contents, est-ce que tout le monde peut lever la main comme ça? Je fais 1, 2, 3, on fait ouais. C'est bon? On essaye une fois. 1, 2, 3. C'était très bien. Mais j'ai rien entendu, les enfants. On reprend ça, vous êtes d'accord? Allez, on y va. 1, 2, 3. Voilà, vous savez, c'est la période de Noël et moi, je suis très gentil. Donc je vous ai emmené le plus grand danseur de toute la planète. Voilà, c'est le plus grand danseur, il s'appelle Jeffrey. Si vous êtes content de voir Jeffrey, applaudissez pour lui. Voilà, très bien. Alors il va vous dire 2 mots et après, il va danser pour vous. Il est très fort, suivez-le. Alors Jeffrey va vous parler. Bonjour les enfants. Bonjour les enfants. Est-ce que vous voulez danser? Alors on va mettre la musique. Mettez-nous la musique et tous les enfants vont danser avec moi. Allez, on y va. Sidiki Jabate, hey, the music, hey, la diva Sangare, hey, la mama Umu Sangare, hey, Dunia Tige Keleyana,
Maslango, jardin communautaire. Jardin communautaire, jardin communautaire. Jigia, Jigia. Jamayo, Juguya to Sadagana, Ela Divayo, Konya to Sadagana, we are Becona, we are Befoma, we are Downa, Anya Bedi Alama, Amakilela, Amana Sagatumana, Kanuma Numanumape, Yaki Numanumape. Gabi, Masa Alayamin Gabi, I just Motomi Tese, Alayamin Gabi, Alayamin Gabi, Mama Alayamin Gabi, Alayamin Gabi, Alayamin Gabi, Wamasa Alayamin Gabi, Take it. I take it for the buffalo. Take it. I take it for Tonton Demson. Merci beaucoup. Ça fait plaisir. Wallahi. I got to go and renew a little bit. I take it buffalo. Ojara. Demson. Ni watina. Ambi kene munga noye au kwa kene. Akil na bora yoromuna. Anyema ba Antonton banana. I take it by the buffalo. MEF TV PDG. I take it by the buffalo Tontonye. I take it a minute Tontonye. You need to know I take it by out a soro de. Tontonaga moe akina for no one ka awule. You need to know I take it by I don't for a tegareka. Voilà. Merci beaucoup. Ça fait plaisir. Donc si ça. Ambe anga tanti wule kana. Akana amblasera. Kadakurunya fla for aunye. I take it for tanti. Voilà. Oh, attendez la relation. Jama ben sogoma. Ambeni sogoma. Ala nyuma na ala ka nyuma sigi ngatanta rola. Jama demseni fenfe be anno. Jardin communautaire fulale do samayani kabalaku. Ko fara anga demseni to munu feneka. Centre d'accueil ala ka ambe nyuma sigi. Anye kabalaku ni samaya jardin communautaire mogoyi. Abe san chama bo ani nunu de be barake olu de be nyama ka jardin la kura ya sansa nyina nga nyina jama chara parce que ame cadeau de soro ka di demseni nunuma so mo ta soro ka duma mais ame na solution ne nyini ani jigiya mo be na nyama ka cadeau nyini ka di anga demsenuma akada anga demsenu ya ka di so mo ye asete so mo ye do be no lu so mo te do be lu so mo be mais uta do ko jardin demseni ere kakani la diali jigiya mo de be ka andeme ola donc ambo foli kuye ko barka da kuye ala ku bolo me ala sa o ba wele ala ku bolo me ala ali no anyana oh na fere ba foto no aka hakiri to yele la ikangono na ko mbi chokomna aka hakiri sala tellement gibi kuma ka kuma fogi kima ikansisi a takara fotanti edemson actually ni solo no sa even ça c'est magnifique. Ça c'est Johnny. Ça c'est magnifique. Ça c'est Zeni. Famna. Wallahi, ala ki simen daga koro. Wallahi, ala ki simaya, ala kana foi degene kila. Donc si ça demson. Voilà, avec tegere badimba fo si ça
ka aw yɛrɛ ka ɲɛmaa kunbɛn centre Osinaco maaw a ye tɛgɛrɛ badenba fɔ ka aw ka tanti kunbɛn ale fɛnɛ bɛna dakuruɲɛ fila fila f'a ye a ye tɛgɛrɛ baden ye tanti ka tɛgɛrɛ bɛ tɛgɛrɛ a ye tɛgɛrɛ puissance tanti puissance oh wallahi ne madame Gakou ye Aïssata Diop ne Husna Kasso promotrice ye Husna Kasso ye centre d'accueil de mimbe demsenu hakilu julabe mununa abulu de mara kula kala mais ou te chien orphelinate ou ben à 8h kata 15h Husna be voilà ninde toro Husna nere dembatiki de donc allez de Husna elle est trisomique 21 ou ben munu fo trisomique ou kumulo banen no chaman de banaya donc Husna Kasso avec comme ko Baba Kasso Ali Kasso Fatmata Kasso ni ñaan signa foloye ala kana ke signa labaye voilà mais ambe mi ñina ou fait anga mo la déplacer li man no parce que incontinence boula déficience intellectuelle o yemigne femi boula banate femi de don abula bada onabe wolo ubi abu kumbe banafe dem sen yalla ou ba fo déficience intellectuelle non nana hakili famu yali be doya kalam togoya be doya kuma yere be gele awnya be dobe utise ka kuma dobe be kuma me kuma te jeya mais o benata adama deundo o de kakanka jate donc u jate mina comme demsenin to ku mara comme demsenin to ala be nana kanaye u be basigi minu ban fe o ka chani bi wolo la ni ko voilà o de ban fe mais alhamdulillah nous nana u be basigi ke donc amba nyina o fe auna ou deme ba parce que ambe ou de do ante deme ba aussi donc amba nyini ala fe akaw deme vraiment akaw jukoro matinti kan deme ba deme ambo do ou de ke donc awni che awni baraji sankura min na to fle ala ka irambela ka iran kenela ambe gasige ka sanuya dem senun ta fanga ka dama jamana ka basigi inshallah taala awni che awni baraji atigara fo tanti merci beaucoup tanti wallahi oh wallahi ça c'est génie mais pour moi là c'est pas génie ne be akato yini ke kadaka ne refilla kuma fo chokola kana tigine la tana ay école soba dewnye amata école privée là ay école soba dewnye ne refilla dem so abi ya fama to fo chokola aya me ne joto la c'est vraiment fo Husna Kasso Husna metikaso ya me voilà c'est un metikaso merci beaucoup tani hakla obla jinen kala selu famiara kuma sera asero ka 9 TV ma obla jinen fo merci beaucoup à 9 TV ka nga nyema fo tonton sori kaba jekite ay tigara fo tono yi ay tigara fo flag ay tigara fo fay flag jekite bien mara flag do tono be classe mais ka tono wore ka na sisa na ay tigara ba fo dara singa sanfala le ka sanfala gusu tono be suru ka bo ba nyina o fa ka tigara ba de ba fo tono nyi tonton sori kaba jakite ale 9 TV nyama yi ay tigara fa ko abena fla fo ametamani anga tulanga to sansa voilà attention voilà anga princesse bedale merci Gaussou merci beaucoup honnêtement 9 TV mbarake nyogondo ku foku wala nyumandon ni asa ne mafli ambe san duru nanna la san ube ni ke san san ka do donku fana ye alaka si jan kina de anu bela jelema o kasika nke demsenu yalbi et partenaire munuma en accompagner moluka folie kerenkerenya parce que ni ame 9 TV be karia qui bon ni na nyona koka de ma baga de bila donc monsieur Sandy ina nyona en bo bela jelen fo ka do don yanga partenaire doy avant no fait depuis sans follow monsieur Yatasai afa tanyana ame do don kay alaka hinala alaka yafa kama alaka dairo suma abe minga demsonu alako nema la sa fama kaburu kono ka partenaire be fo ka wala nyumando ako continuer ka 9 TV demain pour que en fana be se ka en deun munu fleni anga se ka nyeji bo u fana nyela parce que sanyela ma manase be de beto nyogon la jela et généralement demseni nunu mo do centre créé tel que madame pour do denye bana contracté mais uma do don la donima
u y'a walakata pour que ka wali wɛrɛ denw fana fara o kan ka se k'u bɛɛ ladon o ye denba ɲumanya de ye donc ni denmisɛnnin minnu filɛ an bɛ ɲɛji bɔla u ɲɛ la o sara bɛ ala de bolo a tɛ se ka kɛ mɔgɔ bolo an y'a laɲini an bɛna essayer ka nin ko in ka dɔ fara a ko kan an ka denmisɛnnin ninnu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na hali bi donc o ye ala ko de ye i b'a sɔrɔ denmisɛnnin ninnu tali kama ala ye nin ko in kɛ anw ye donc ne bɛ kuma jɔ yan ka an teri denmisɛnw ala ka si jan ani kɛnɛya di u bɛɛ lajɛlen ma degun bɛ minnu kan degun wulibaga ye ala ye an bɛ ala wele ala ka degun wuli ka bɔ u kan min bɛ se ka min kɛ o k'o kɛ n'i ka dɛmɛ i ye dumuni ko ye na n'o ye n'i ka dɛmɛ ye hali soin ko ye ni ala min kira jɛn'a ma an bɛna volet wɛrɛw dayɛlɛ jigiya kɔnɔna la sous la responsabilité de 9TV k'a lajɛ bi an bɛ ka cadeau di mais est ce que an ka dɛmɛ tɛ se ka se fɛn wɛrɛw fana ma min tɛ cadeau di dɔrɔn ye vraiment n bɛ kuma jɔ yan nisɔndiyalen don ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen aw ni denmisɛnninw de nana fɛn m'u sɔrɔ fɛn m'aw sɔrɔ ala kana fɛn kɛ k'aw sɔrɔ aw tatɔ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ala ka mali sabati ala ka jamana in basigi ala k'an to ɲɔgɔn ala ka sankura hɛrɛ di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma merci beaucoup merci. a ye tɛgɛrɛ fɔ tonton ye a ye tɛgɛrɛ ba fa ye tonton kuma ɲɛna merci beaucoup aw bɛ masi dɔn wa mɔgɔ min bɛ fɛn yɛlɛmani kɛ subaga masi aw b'o dɔn minnu o tigi de wele sisan a ye tɛgɛrɛ ba fɔ ka tonton yas kunbɛn tonton yas. Chanta yesa. Ture jama domesa. Ture jama domesa. Ture jama domesa. Ture jama domesa. Ako immédiata. Assalamu alaikum ici. Au bonsoir ici. Au alléluia, au amen. Nimko ni bejasa. Nga foli be gaga anglais ki tokola parce que chokorba anglais be toka na re tele 9 TV ani njime tukuni parce que nga bugo tukuni toka cha ngolo makotigo. Santri Usuna kaso. Tiere la ni ere ni baraji blebele badina au wi folo. Ani zerde d'enfants communautaire. Avana. Aiwa nanga nyira ira ni ngolo ira na fola asimi nga chemi me anno tiere la lisa yagli tula kosebe ne rebina aiwa tidima ni sera sanfe ko tila se asimi ma kone kote aiwa mi fi anga bogotigin ko gele halenu voilà bama ko ka bogotigin fleni u furu wara ka ta u batara de u te chefere boya iba fo asimi yana kaka saria sigi aka saria voter bama ko bogotigin fleni muso furu taw na me furu ke sisa muso ni furu na fure wa visa wai ame cotiser muso la ko be cotiser an chew yere fina ni wa visa wa rosa ni o kla flesa wa tan duru parce que ni furu sa chale o te do wora ire c'est parce que muso la ko te la cotiser tuguni awo nu faraw cotiser asa faraw na funya na sogone I va trade ni an reka wari taranina ni mani mina ganye amiye. Oh, ta bane ngui. Fondation Bali mo bia. Fondation Bali. Ngolu fana ka tiyo ni ti foli olu bisa ka bugutu no chari ko cha fambe fe. Ha? Fondation Bali. Ai wa fana kulo wala re. Mena mi fo yena. Tokoro baka ai wa tiro. Jeje, misiki sole no blangata. Oh, ko ture ka do anga do me. Amani ama fore asurundu. No misiki sole no kala ko ta sabonu do. Dem so abana suala masa.
Dinamori, ayakuru. Demso anyata la beka akuru. Abeka akuru. Kama wewe mayaya. Abeka akuru. Jito mo wala ji, ya pa de lola. Mari nama ni jido ya rapid man. Ai jido mna kada mada. Barki sa prepare le cadeau. Petit. Kunu kwe ana jido dama ana jidama masari wala foto ne dedo ni jidama ha komba wala jimi wala bega me parlo oho se fa wo taworo voilà à présenter Kongo bisro gagalare adunsa akana sa jito diadal basa wala yu what no ma fi no Kongo be chela avec moi la debi tugu jera fosa o masaka feni foi dama ali salim barakorola ube wuluk mulu naji awa ni ko ne be jasa awa ya wala Kongo kumala voilà anyama ni jido ni aga ouais non avec ka Kongo fura ke mi fere directeur kan ina nga chidi de bugo tukunu furu wadi ni wa bisaba furu na foloi aiwa u paro me kodise watanduru an watanduru o be to furu sala parce que paro me na kanto de hey i patrate ni mai chem na kanye an daga boy tari kungola de muso ito nyese fine money Awa, mina fera ina za Jimmy for Jimmy. Voilà. Tikinaka. Voilà, sans dem senu. Ayo mune dun sansan. Chef aro. Ame fe an abo ayoro me fe. Akuma abo ayoro me fe. Akulo. Ayo du an abo ayoro me fe. Monsieur le directeur, an abo ayoro me fe. wale fere ngane ndem sun ngane awa fo sakate awa te ke huba awa kunu fe so an ngane ndem sun ngane fe ngane gele ai wa no le je bari sa ki ka tanduru di ma se fa tanduru de no se ka dila bode wani man san tanduru le e boro ni ngumen sa wa fla re bulo ya shefa ni do ai wa isa iti iko de biri maula sa DJ music Nanya Fedoni. Sebe John Bolo angata blogoro ga toro. Sebe au John maga bolo. Okay, music. Voilà, bega yan naje.
minɛ ditɔ ye Bilen o. Muta na ibn alada. No. Ah ouais, voilà. Maintenant c'est ça. Ayo mɔgɔ dɔ choisi sisan sa komi an bɔra ka manani kunu ayo mɔgɔ dɔ choisi sisan min mɔgɔ kelen kunu wala an b'a bila yan nɔ han jumɛn dun c'est grand sœur dun han Wallahi ni ye nin tigi kunu fo n'i taara na nɔgɔla min n'o tɛ a ka ɲi a y'i ta c'est bon wallahi ti mɔgɔ kunu yan. D'accord bon donc sisan o comme mɔgɔ kunu ta ma sɔrɔ sisan an bɛ micro yɛrɛ kunu siɲɛ kelen an b'a kɔ bila tan. A ye tɛgɛrɛ fɔ cɛkɔrɔba ɲɛ n'o tɛ nin laban b'an bɛɛ kunu yan taa a ye tɛgɛrɛ badenba fɔ a ye yes wallahi a ye tɛgɛrɛ ba fɔ a ye awayi tɔw bɛ k'a fɔ ko Asimi ka poste d'où ma e hakili bɛ bogotiginin ko de la ye merci beaucoup a ye tɛgɛrɛ fɔ tɔnɔ ye tɔnɔ bɛna sira ɲini a ye tɛgɛrɛ badenba fɔ tɔntɔn ye donc denmisɛnw bɛ continuer ni an ka jeu ye sisan denmisɛnw ko duman de kuma sera ko duman kuma sera an bɛna an ka Père Noël wele ka na Père Noël bɛna labɛn n'a ka cadeau ye Père Noël bɛna cun sisan ka na cadeau jɛnsɛn denmisɛnw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ tonton a ye tɛgɛrɛ fɔ an ka Père Noël ye an ka Père Noël n'a kɔnɔbali le tonton Père Noël. Et les yeux levés vers le ciel, à genoux les petits enfants. Allez, les mains en l'air. Avant de fermer les paupières, font une dernière prière. Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel, avec tes jouets. Tu descendras du ciel avec tes jouets par milliers. N'oublie pas mon petit soulier, mais avant de partir, il faudra bien te couvrir. Dehors, tu vas avoir si froid. C'est un peu à cause de moi. Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel, avec tes jouets par milliers, n'oublie pas mon petit soulier. Le marchand de sable est passé, les enfants vont faire dodo et tu vas pouvoir commencer avec ta hotte sur le dos. Au son des cloches des églises, ta distribution de surprises. Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel, avec tes jouets par milliers, n'oublie pas mon petit soulier. Si tu dois t'arrêter
merci. Sur ce, on vous dit merci, merci beaucoup. Joyeux Noël à vous tous et à vous toutes. Merci beaucoup. Sur ce, nous disons merci à nos partenaires ici. Partenaire ou l'info. La Fondation Bali est à remercier. La Somabi, Nono Aliba, Chocolat Delia, le Palais de la Culture aussi est à remercier. Merci vraiment au directeur Sori Kavadjakiti Anaka Element Beladjele. Merci, voilà. Au cadreur, merci à notre DJ, merci à ce charmant et fidèle public. On vous dit merci beaucoup. Grand big up à 9 TV. Suivez 9 TV, c'est la télé qui crée la différence. Merci beaucoup et joyeux Noël. Delia, chocolat Delia. Delia, chocolat Delia. Nkora keni ndogo ni berelu. Haina ngadu. Mfani bani ndogo ni berelu. Haina ngadu. Nyadu domina. Mokana. Kadu domina. Mara ekoli denu nyininga. Akadi. Dinini mo balu be yala la fenkele minko netu malo kona soro mbara soro bi akaira nyafola delia lengonte c'est embêté dans la mado meilleure qualité deliado adou ibado qualité do meilleur chocolat c'est deliado